Madu ye n ci. Madu jumɛn? Segu ka Madu. Ahɔ, Madu. Awɔ, Madu de ye n ci ko ka n'a ɲɛf'i ɲɛna. Ko n'Ala ye sini jira n na, ko denkundi b'a fɛ yen. Jɔn ka dɔnkili? A yɛrɛ den. Basi la kɔni. Basi bɛ na. Basi bɛ na. Cogo di tan? Sɔgɔmada in wulila, n ko maramu ka n ka fini kala. I y'a mɛn, n bɛna taa tɔnjɛ kɛyɔrɔ la. O ma se ka kalan fɛ. I ma ye a denw bɛ sen tɛ ka kɛ fɛn ye. Madu de ye n ci. Madu jumɛn? Segu ka Madu. Ko n'Ala ye sini jira n na, ko denkundi b'a fɛ yen. Denkundi? Awɔ. Sini? Sini. N'Ala ye sini jira n na, ko denkundi b'a fɛ yen. Awɔ. Denkundi? Mhm. Ee, Madu yɛrɛ kɔni. Wa tarawelelakaw ninnu y'u denkundi de b'u fɛ yen. Inshallah. N bɛ sira ɲini o la. Awɔ. Ko Madu kɛ n ka kuna bila n ɲɛ. N'Ala sɔnna. Awɔ. O kuma. N'a ma dugutigi ka kuna bila n ɲɛ. Mun b'o la, a b'o ye. O kuma e de. Aa, ne yɛrɛ ka salon ko jaba ɲɛna dɛ. Tigɛ ni kelen bɔra 98. O ye nkalon ye. Sɛbɛ O ye nkalon ye, ka jaba nana anw ɲɛna. Alhamdulillah rabbil alamin. A fɔ ya ka fara kan. A yɔrɔ Madu ma ɲɛnama don. Ma ɲɛnama don. Ma ɲɛnama don. Wallahi. Ko k'a da bɛɛ tulo kan. Ko nka ko sɔden ma tobi. Ko k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sɔ ma tobi. Madu. Madu ko kɛra cogo di? Madu ko kɛra cogo di? Ayi, a jɔ. Aa, dugutigi. Madu, kuma e de jagalen bɛ nɔ.